ne balana me bagaw ala dangana na aw ma yesu kat konna la bi aya partager maximum de partage ni mo mo ni anga show partager ala ki sarake arjena fortu suye ne balana me bagaw breaking news be je kono ame kuma la elimina ameriki jamana konna la fagali bari kira ameriki jamana konna la so ameriki jamana konna la fagali mkera vraiment abe armadi et acclimat abi blagi miri on me sait qu'à famille les bas sur na étant des maliens a fora ben ko y a pas de sécurité 100% ko sécurité shi baradi ne be klenga ni fo malien ben na c'est vrai on a jamana ko ni flini kalma tira nyona dron amba beta dron ka comme si anga jamana fo mote ka barake mo jugu go fo on alors que ni na la jeni Amérique le pays le plus puissant du monde mon kena kum solo Amérique konna la Amérique konna la mass shooting de kera mass shooting ko remuye ka wuli yara madon ka ta fali ke fu fala ki fu ka tara madon fa ou ma bon ou ma mi mo ma fu kala mais le cas est plus grave que ça moi mi fali ke c'est très intéressant moi mi fali ke to ko Robert Carr est joint Robert Carr est américain militaire corrodi en même temps il est toujours militaire américain il est en réserve yéni ma faut que sécurité dans mon jamana de kono ngira Amérique di akra Amérique dugu na dugu to ko men akra dugu kantim na dugu quartier bi na fuma ko ko Lisbonne donc ngira Amérique jamana de kono la ya Amérique etam to ko men yoromina na fuma ko Lisbonne County Robert Carr non seulement c'était un militaire l'armée américaine Brad ba fuma ko Brad a Amérique servi ka classe sociale neptemanga a foreign sociale il est devenu en réserve au cours de doré ni jamana mo bala mautma ou ba wili donc avec keleke donc il a toujours gardé la statistique de militaire Robert Carr de Willa Skunsuro kado Amérique kono yorom na ma forma ko bowling hali je de boule be yorom na e amba o kare Amérique on ya ameta bowling hali free ibe faire ibe yiri mo ni na boka bi jemna adona o konala masami alay katra mo fara ina foko chie ou ma fanini ou ma banini ou ma fuikala Robert a travers du bowling hali konala il a assassiné 16 personnes ay mo ta ani woro awrifa je ma fuikala fils abrili la Robert dona bowling hali kono kam mo ta ani woro awrifa je ma fuikala donc amekuma la elimina au problème bari be Amérique est la président de la République kumana reme ka foko Amérique état bela comme ko ka to dogoli be mu yere dugarani be Robert on peut pas lui chasse atekayi Robert tisekayi abi yoro mo sitaro no abe fa frère wa abe ba frère wa nul ne sait be ka nyini tous ko bela utekayi donc Robert tisekayi donc ni kuribe Amérique kona la soma daina ni crime ka Amérique ben nyami ni erina donc l'air est très grave ni kera Amérique etam na fuma ko men's akera men's kantim na fuma ko Lisbonne pour les soube fambe ou quand tu as information di mo ou quand tout ce qui est comme information que ça c'est pour les secrets d'État donc ni kera bowling allé de là donc l'Amérique est en deuil ce matin en même temps l'Amérique est terrorisée ce matin bonien na die première puissance du monde nucléaire puissance du metara fo du to yaka nga ko yorom na ko taw jaromina ka doro mene la du ko na la bon mo mi yaki fene c'est un plan to buri ni fali fene ke afleni to buri ni ke ne to kere ka bare bon voilà comment le jeu devient intéressant o ga mo ne fo 600 o yu kanto ko to gain na le to ko Robert Carr ko ni kay semeni flaquer fato trawro la quoi c'est-à-dire ni to wi fali ke to bula il est toujours fou ni frafie fali ke to bula c'est une mauvaise personne ni to buga langajidi ali fali ke rola même autour du crime to be sauver donc au niveau judiciaire aux États-Unis ou que le Foko il a passé 2 semaines dans un lieu mental où il a sauvé mais fait comme on fait na traka sur le blanc ouais parce que c'est un blanc avec blanc parce que le fait que avec Foko Fabala avec Foko il n'a pas réagi aérément comment il réagit aérément donc il est top il me fait top bel américain chaque fois ni top il me offre américain fadi be top la wala me offre mais ni frafie me offre
farafin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye a bɔra quartier min na o man ɲi a la mɔcogo man ɲi u bɛ don farafin ka c'est à dire depuis ala y'a dan don min na depuis a bɔkolo a ye voyage fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ u bɛ don o bɛɛ la mais ni tubabu ye mɔgɔ faga Amérique yan dɔrɔn a bɛ fɔ ko fa de b'a la ko fa de y'a bila ka faga ou bien a tun bɛ ka furakisɛ dɔ ta furakisɛ in de y'a bila ka bali ka faga donc u kɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Robert Carr k'a ye he spent 2 weeks in a mental place. Therefore, is not really is mentally derailed. Donc, il faut que mon c'est-à-dire que Robert k'a kunkolo main, que donc ko de bɛ na bila na. Mais au moins faut fɔlɔ dɛ. O ne ka analyse di parce que avec un ɲɛnaya tuma bɛɛ a bɛɛ bɛ laban o cogo kelen de la. Donc, en même temps, il est aussi réserve armée. Donc, c'est un homme d'armée et armée de Amérique. Donc, il est certifié firearm instructor. Ça devient plus grave. Bon, maintenant, il fallait non seulement, bon, regarde comment le blanc se contribue. Mais c'est un professeur qui apprend les gens comment tirer l'armement. Est-ce qu'il y a famille? Femme Moromina, mais certification de Baboulo, il y a moyen de Baboulo Amérique, comme Moro de Malfachila, Moro Kake Malfachila. Donc, Abseka Signamora Dima, qui est de Malfachila, ne est de Malfachila, et c'est Malfataïre, et certification sur là. Nintigi, c'est de Baboulo, il est professeur qui apprend les gens comment tirer les firearms. En même temps, aux Américains qui l'ont du canto, quand il a passé 2 semaines dans un lieu mental. Mourbe fato bla kake karamoya. Faut qu'on a ces karamoya même mourbe la marfachi là wa. Mourbe fato blo là wa. Donc il est tout boudé. C'est mon tobe galon tia quoi. C'est ni mena to bouti là quoi. C'est ni mena to bouti là quoi. C'est des gens qui sont tellement intéressants. C'est-à-dire, on me yellow mari quoi. Il faut bien. Donc, considérer arme and dangereux. Donc, 600, comme un mot fera, c'est-à-dire, avant, il n'était pas dangereux. Il n'était même pas dangereux jusqu'au point que, où il y a un black avec Karamoy, Kamoro de Malfachi là. Parce qu'il y a des gars de Malfachi, il y a des gars qui ont certificat. Malfa certification floor. Il y a des Malfa sans floor américain. Il faut qu'il y ait des corps qui ont floor. Malfa m'a mon boulot, il va 2 semaines de gobe qui a background check. Nicolas 2 semaines là, il va attendre Malfachi Kalam. Pendant 1 semaine, quelques heures de quoi. Donc, il y a Kala, il faut attendre Malfachi fait de donc, Nicolas la service comme Malfa Blue, il va falloir me yalana et tout le monde. Donc, il chain. Non seulement, il n'était pas dangereux d'après eux, parce que là, oui, et à Black avec instructeur, en même temps, c'est-à-dire, il est armé réserve, mais si ça quelqu'un a fallu qu'à forcer ça au bout de 24 heures, il est considéré comme quelqu'un qui est très dangereux. Il est fameux. En même temps, et Oumaï follow. Amaye. Outado Aberoro. Nul ne peut le trouver. À tout moment. Robert Carr cannot be found. Donc, il y a un bla femme beffé. Amérique femme beffé. Il m'a téléphone fait qu'à l'Amérique ni Erina. Robert Carr est break news. On est en train de le chercher. À Boraga Mokotan, à Woro de Fara. Amérique sont Madaina. Il y a un coup sur mon nom, il blessera Anto Donfolo. Donc, l'air est très très grave. Il y a moi. We are going to investigate into we locate shooter. Amérique ko benani nini ko fukaye. Président Biden kumanakan sari Amérique est en délit. Mokotan ani woro innocent. Ou beta kulongoro là, ou betuko kulonge là, ou be jigaro là, ils sont dans un lieu de jeu. Robert Carr le donadron comme Rofra a donné les fleurs de bolingali qu'on a là, lui voilà, il va qu'on flim. Il va qu'on flim. Quand on donne un Rofra, fils à briller là. On y va là. Le Robert Carr. Donc, nous même on qu'à fond là. Ou là, c'est très très important. Ni donc parce que c'est un gars, il a servi à de la quelle qui est corrélée. Donc, on va banano ko épicé diwa moni avec on l'a pas la j'ai oublié le nom direct correct. Mais ni mo tama mais ni tra quelle là. Ni alama djanga au c'est kila quoi. C'est des choses qui arrivent aux gens qui a servi. Ou là, c'est très très important. On a sur le sous bouillant. On a sur le sous tomata. Parce que sur le sous épreuve est vécu. Les recteurs qui tombent des sorciers. Ou épreuve mon vécu. C'est ta félicité. Il faut qu'on a mis le faux. Ou il faut que la fergo fait faux. Ou il faut que la Alassane Maïga fait faux. Ou il faut que la Flani faux. Et Mafla, Armani, Arna, Bonfla faux. Donc, nous, sorcier à gueuler. Sorcier à gueuler. Ni sorcier très quelque là. Quel est mon appât? Il fait ouais du coup quand on est mouni qui est écrit parce que oui fait mon claque quelque là. Ni ma que moi ni alama fréquent. Les épreuves la peuvent revenir. Les épreuves la peuvent revenir. Sorcier moi c'est des gens très délicats. Ils vont
donc ni cɛ in filɛ nin ye sɔrɔsi de don a taara fagaliw kɛ américains ye a wulila dɔrɔn ka marifa ta dɔrɔn foyi ma k'a la a ye marifa ta dɔrɔn ka don zikiyɔrɔ la ka mɔgɔw faga mɔgɔ si ma foyi kan il a assassiné 16 personnes bon an tɛ cause ba dɔn cause bɛ se ka kɛ peut-être c'était un palestinien d'origine peut-être u bɛ se ka kɛ donc on ne sait pas mais an ma bɔ investigation bɛɛ kalama ni mun bɔra la n bɛna a fɔ ɲɛna mais a b'a dɔn k'a fɔ ko Palestine ni Israël ka kɛlɛ in et c'est pas du tout quelque chose qui va laisser comme ça ne y'o fɔ ɲɛna n ko hali nin bɛna kɛ Faransi ne ye nin prédit aw ɲɛna Faransi ta bɛ cogo ni nin ye mɔgɔ siya kɛlɛ c'est à éviter dugukolo nɔfɛ kɛlɛ c'est à éviter mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama i tɛ nin kɛlɛ fila kɛ mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama diɲɛ kɔnɔ i tɛ dugukolo nɔfɛ kɛlɛ kɛ i tɛ mɔgɔ dugukolo minɛ la ni hadamaden fɛn fɛn ka bin mɔgɔ ka dugukolo kan kafiri de don a bɛɛ n'Ala na kira cɛ parce que hadamaden tɛ jɛ fɛn min kɔ n'i y'a minɛ la o y'a ka dugukolo de ye hadamaden tɛ sɔn ko min ma diɲɛ kɔnɔ o ye diinɛ kɛlɛ ni siya kɛlɛ ye ni fila bɛɛ ye kelen ye donc mɔgɔ t'a dɔn Robert a ka affilié min bɛ fɛn fɛ comment dire c'est Palestine fɛ mais sûrement il y a quelque chose qu'on va savoir beaucoup de choses parce que an bɛ kuma la heure min na a yɛrɛ bɛ k'a fɔ américains bɛ k'a fɔ ko hali Gaza bɛ ka ko dɛmɛ bɛ ka kɛ Gaza ye ko kana kɛ tuguni américains bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka na Gaza dɛmɛ ko ka fu suru la o kuma de bɛ sen na nin heure in na Amérique Anthony Guterres bɛ heure min na sisan ale yɛrɛ lui son boulot est en danger parce que a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ka Anthony Guterres ko k'a bɔ ko k'a gɛn ka bɔ baara la ouais on demande démission de Anthony Guterres à TSRC de l'ONU. Israel UN ambassador demand UN Secretary General resign after shocking speech. Parce que Anthony Guterres ale bɔra ka kuma tiɲɛ kan a kɛlen ka bɔ ka kuma tiɲɛ kan masa min ala ye Israel ambassadeur min sigilen bɛ UN kɔnɔna la ale y'i kanto k'ale b'a ɲini diɲɛ fɛ ko Anthony Guterres ka démissionner ko parce que k'a ye kuma min bɔ a da kɔnɔ k'a kun man k'o fɔ donc l'heure est grave les choses sont en train d'escaler an bolo heure min na Barack Obama fɛnɛ bɔra ka kuma Barack Obama break silence warn Israel on what could go wrong in the fight against Hamas Barack Obama y'i kanto ko Israël bɛ ka nin kɛlɛ in kɛ cogo min na ko ma dabila ko vraiment ko ça peut vraiment aller très loin plus que l'Israël est en train de calculer sali sɔgɔmada na Netanyahu bɔra ka kuma ko fo ka don Gaza kɔnɔna la ko fo ka don Gaza donc les Américains les républicains sont pour ça donc ni kɛlɛ in c'est très dangereux ce qui se passe bon en tant ni fagali min kɛra sɔgɔmada in na s'il y a quelque chose à voir avec ça ou pas on ne sait pas d'abord mais Barack Obama bɔra ka silasi kɔnɔ donc former President Obama has warned that any Israeli military strategy that ignore the danger to civilians could ultimately backfire. C'est-à-dire que Israël bɛ ka don ka taga Gaza kɔnɔ cogo min na ka taga mɔgɔw faga minnu tɛ ka kɛlɛ kɛ ka taga innocents faga ka taga civiliens faga ko vraiment ko ni Israël m'a dabila ko cela peut retourner contre eux. In a statement posted in a medium, Obama said that Israel has the right to defend its citizens against the violence perpetrated by the Palestinian terrorist group Hamas, and he fully support President Biden's call for United States to support Israel in going after Hamas dismantling its military capability and facilitating the safe return and handling hostage. Donc, Barack Canada ou Kuka Savali. Donc, n'a pas été mina, n'a pas Ermina ou Kelmeka Foko Anthony Guterres ko ale ka démissionner parce que ay kuma min foko ka kele ban ka se ka foko ka ni kele noya o ma dia comment dirais-je on m'a dit israélien donc Kelmeka Foko fait ka boire à place là donc Amérique les républicains demandent que ko ali demande meka ke ko au demain ko fait ka dabla donc ce qui est vraiment c'est-à-dire au crime il reste qu'à foko on peut même pas expliquer ça donc ni break news de dire qu'on on peut pas dans très rapidement akado ma fomu Amérique Robert Carr a boraka autant en wori fara sur Amérique il y a même pas 24 heures amaye c'est un ancien militaire et c'est un réserve militaire donc au amo kuma lani erina donc l'Amérique est en deuil a partagé pour que bo dien ki boro kalama boraka dien break news sabali da oma ko Anthony Guterres ka démissionner ka bo UN en même temps boraka Obama ko Israël ka fara ka mo fara mo ma fengula en même temps l'Amérique est en deuil il faut ni ko mo ka duguti je il ka shubi fene ka duguti je ala te jito nono la sebe ala ni fahamal yumal yurid wala ba saholike salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kambe